YAI-TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen b'an na sanga a n'a ka wagati ni y'aw ka don kibaru ale waati selen an b'a fɔ ye k'aw danse. An b'an ka bi don kibaru ale daminɛ Kayi kɔnɔna na. Kayi Conseil communal de la jeunesse ale ye lajɛrɛ kɛ kunun tɛnɛ septembre kalo tile 16 san 2024. Lajɛrɛ in kɛra lafiya 1 ale kɔnɔna na. Lajɛrɛ in kun ye ka fasoden ɲumanya ale sinsin ani ka sigida lakana. A kun belebele dɔ fana ye fasoden ɲuman kelen darapo kelen. Mali finitigi tabaw ka ɲɛmayaso a ye lase kɛ bi sɔgɔmada joona in na ni k'a yira k'a fɔ ko banbagaci dɔw ye bingali wale ta ni k'a falajɛ gendarmew ka kalanso min bɛ yen nɔ ni ka a ɲɛsi u ma. Wulikajɔ baaraw bɛ sen na a yɔrɔw la. U y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw baaraw olu fana daminɛlen don. K'u b'a ɲini yen sigida mɔgɔw fɛ ko bɛɛ lajɛlen y'i hakili sigi ni ka lakana tigilamɔgɔw ka kumakanw bato. Kunnafoni kuncɛla Mali ministri mun ka baara bɛnnen bɛ sirakow ma a ye lase kɛ bi tarata septembre kalo tile 17 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni bingani wale mun tara ka falajɛ gendarmew olu ka kalansow sɛgɛrɛ ni a yɔrɔ man jan pankuru jigiso la. A kɛra sababu ye u ye pankuru jigiso don ka bɔ u y'o ɲɔngiri fɔlɔ. K'u b'a ɲini taamadenw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko baaraw bɛ sen na cogo min na pankuru jigiso a don ka bɔ a bɛna segin a cogo kɔrɔ la. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la an b'a fɔ ye k'aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.